émission an ka yɛlɛ an bɛ jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ émission an ka yɛlɛ kulonkɛ dɔnkilida dɔn nisɔndiya a bɛɛ de b'a kɔnɔna la an bɛ jɛ an bɛ yɛlɛ yɛlɛ bɛ fɛn fɛn kɔnɔ nisɔndiya b'o kɔnɔna la donc an b'an kanubagaw fo ko a daminɛna tuguni an ka tunkarankew aw folen don fo y'a fɔ mali kɔ kan an ka tunkaranke sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ la jamana in kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen tunkarankew aw folen don kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo président de la transition Assimi Goïta a folen don a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen an bɛ a fɔ ko ala ka mali suma ala ka hɛrɛ jigin mali kan ala ka mali bɔ juguw bolo o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ folikan di an kanubaga dama dama ma yan'an ka émission a daminɛ an bɛ Mohamed fo Mohamed Togola n'ale ye mécanicien Yirinin kɔrɔ Mohamed i folen don mécanicien Mohamed o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Makɛri fo Makɛri Daku fo y'a fɔ Joyila Makɛri i folen don émission kɔnɔ Joyilakaw ka jafɛrɛntigi o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Buware fo y'a fɔ Jalakɔrɔ jigi Buware Morinikala i ni ɲankuma an b'a fɔ i ni ɲankuma an ka émission kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ cabinet dɔ fo cabinet informatique B2 cabinet informatique B2 fo y'a fɔ Kati Kiripu kɛrɛfɛ Prytanée kɛrɛfɛ an b'u fo u folen don o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna émission o daminɛ jɔnni b'an bolo bi émission kɔnɔ an ka yɛlɛ bi ta in ma nɔgɔn dɛ bi ta in surprise kanubagaw a b'a fɔ ko Dieu ok invité i bisimila somɔgɔw baasi t'i la se i nana an ka wele jaabi a diyara n ye an b'a fɔ k'i tɔgɔ ni jamu fɔ kanubagaw ɲɛna e yɛrɛ ye jɔnni ayiwa n ka foli bɛ mali bɛɛ lajɛlen denmisɛn fara maakɔrɔba kan n bɛ kumatigiw fo ka kuma dɔnbagaw fo k'an karamɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya barisa kuma ma nɔgɔn an bɛ na hakɛto ɲiniw fɛ ka don kuma kɔnɔ ne ye Amayisata Salamata ye n ye ɲɔgɔlɔnbɔla kalanden ye n ye ziirindala kalanden ye n ye fɔlikɛla kalanden ye ni a bɛ fɔ o ma ko musicienne ka d'a kan n bɛ fɔlifɛn damadɔ fɔ n ye muso sɛbɛnnikɛla ye ziiri taabolo ani an ka laadalakow taabolo fɛ barisa gafe 7 ɲɔgɔn bɛ n bolo min bɛ ziiri kan ani an ka taabolow kan n ye jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye ni o tɔgɔ ye association culturelle Ngabɔlɔ ye ni o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ ale ka baara bɛnnen don denmisɛnnin minnu ma garijɛgɛ sɔrɔ ka taa kalanso la ani minnu ka kalanko tiɲɛnen don ani denmisɛnnin minnu bɛ sira kɔnɔnaw na ka se ka u kuma ɲɔgɔnya cogo min na walasa u bɛ se ka maaya siraw ni buna adamadenya ta siraw ta an ka baara bɛnnen don o ma dakurubaya la o diyara n ye bi ta in a ma nɔgɔn bi ta in tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ komi a bɔra k'a fɔ cogo min na Amayisata Salamata ziirindala don catiribɔla don fɔlikɛla don a bɛ formation fɛnɛ kɛ denmisɛnnin kun association fɛnɛ b'a bolo donc bi ta in ma nɔgɔn dɛ an b'aw bolo bi kanubagaw donc sisan mɔgɔ min bɛ n dɛmɛ n ka baara kɔnɔ don o don bɛɛ kan k'o dɔn Adama i ni ɲankuma Ami i ni ɲankuma baasi t'i la ala kana baasi k'an na i bisimila an ka yɛlɛ kɔnɔ donc an y'a daminɛ Amayisata de b'an bolo bi kɔntezi don n'a bɛ fɔ a ma ko ziiridala ziiri duman kɛ denmisɛnnin kun ala bɛ dɔnkili fana da bi ta in ma nɔgɔn dɛ jamu in ko Salamata o ye ni mɔden bon i ka ko bɛ tan ni mɔden ko ye o ni kɔni mɔden kan ka se ka nin bɛɛ kɛ a tɛ tɛmɛ ala ta kan a bɛ jɛgɛ minɛ fila kɛ a b'a bɛɛ kɛ a b'a bɛɛ kɛ an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye ok donc Amayisata de b'an bolo bi kɔntezi don donc Amayisata an b'a fɔ k'i bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an bɛ émission min na bi émission an ka yɛlɛ an garijɛgɛ donna e de la bi ni yɛrɛ ko ko n bɛ Amayisata fɔ dɔɔni a tɛ se ka fɔ ka ban parce que mɔgɔ n'i mago sera mɔgɔ ma k'a wele sa ma a b'a fɔ ko yɔrɔnin kelen ko a bɛ min bɛɛ tɛ se k'o kɛ dɛ donc an b'a fɔ voilà an b'a fɔ ne yɛrɛ kɔni tɛ se k'a fɔ k'a ban donc an b'a fɔ k'a ka bisimila an bɛna don question kɔnɔ question nana Amayisata
i ye conteuse ye i ye comédien ye i ka baara ninnu an ka a fɔ ko en un mot parce que i b'a bɛɛ de kɛ artisiya nin i y'a daminɛ wagati jumɛn catiribɔ dɔnkilida zirinda ani jumɛn bon a ko association fana b'a bolo association bi o o y'a base yɛrɛ de d'accord donc i y'a baara nin i y'a daminɛ wagati jumɛn a donna dɔ la ka tɛmɛ dɔ kan awɔ nka an ka taa n'a ye fɔlɔ i ɲininkali min tɛŋu na i bɛ b'u jaabi fɔlɔ an bɛ tɛmɛ ni ko ye awɔ alhamdulilayi i ni ce ne bɛ se k'a fɔ n ko ne ye artiste ye kabini fitinini barisa anw ye bosow ye an ye nomadiw ye i n'a fɔ filaw bɛ cogo min na bosow bɛ taama babolo de fɛ an bɛ taama jibolo fɛ awɔ olu fana ka laadaw la kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ balimakɛ bi a denmuso ta ni k'a di a balimamuso ma a ka a lamɔ a ye ni balimamuso taabolo ka d'a ye walasa ka taabolo ɲumanw don a den kɔrɔ cogo min na bon o hukumu kɔnɔna na ne dira n tɛnɛmuso de ma n lamɔna a bolo ne tɛnɛmuso in kun ye danayama ye dugu kɔnɔ mɔgɔw ka bonya kun b'a kan kosɛbɛ o de y'a kɛ dugu npogotiginin bɛɛ lajɛlen kun bɛ si ale ka so donc sufɛ a bɛ ziiri d'an ye a bɛ maanifinya taasiraw don an kɔrɔ buna adamadenyaw kan ka dilan cogo min na maanifin kan ka i yɛrɛ kɛ cogo di walasa i ka se ka kɛ maa ɲuman ye donc ale kun bɛ o waleyaw n'o siraw don an kɔrɔ donc kabi o waati ne de kun ye denmisɛn ye min hakili ka di kosɛbɛ n'a ye fɛn min fɔ ni bɛ se ka segin a kan n'a ye fɛn min fɔ hakili bɛ to a la waati bɛɛ lajɛlen na o kɛlen a y'i sɔnni sigi ne kan kosɛbɛ ka fɛn caman dege fɛn caman na ani ka fɛn caman ɲɛfɔ n ye donc o ye n ka denmisɛnniya kɔnɔna ye n nalen ka na Bamakɔ yan maa tɛ taa k'i da kan da ala y'a kɛ n nana laɲiniw kɛ ka a siraw taama k'a ɲini barisa kabi n bɛ so n bɛ catiriw lajɛ n bɛ sinimaw lajɛ fɛnw don minnu ka di n ye kosɛbɛ nka a don siraw tun ye cogo di ye n nanen yan vraiment duguba kɔnɔ n yɛrɛ ye n jija ka a ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni k'a ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni fo n taara bi Amadu Kasoge ka komi émission do kuma o ka jan fɛnw ka jan b'a fɔ bakuruba yala Amadu Kasoge ni bɛɛ b'a fɔ a ma ko karifa n taara ale de sɛgɛrɛ n ko ne kɔni baara in filɛ nin ye n k'a ka di ne ye dɛ catiribɔ ni ziirindaw ni fɛnw ka di n ye a ko yala n delila k'a kɛ wa n ye fɛn minnu kɛ n y'olu ɲɛfɔ a ye a ko baasi tɛ ni a ka di ye ka ban ne b'i seko kɛ i ye nka catiri ye fɛn ye min a ma nɔgɔn kun fɛ kow tɛ e ma catiri kalan kɛ donc a baaraw ma nɔgɔn a kumaw ka ca jango anw ye catiri bɔla kɔrɔbaw ye anw man tɛ se ka fɛnkolon yira donc a kumaw ni a fɛnw ka ca ne tɛna se ka i ta sisan k'a fɔ ko n b'i gɛrɛna ka baara kɛ nin ye jo min bɛ an cɛ anw tɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an tɛ se ka kuma gɛlɛn fɔ ɲɔgɔn ma an tɛ se ka ko gɛlɛn kɛ nka n b'i ci yɔrɔ la minnu bɛ nka n b'i filɛ u nɔfɛ minnu bɛ se ka i dege kɔfɛ ni ala n'a kɛra sɔnna a ma n bɛna na i taga baaraw kɛ ni a sɔrɔla ka n ci Kɔtɛba la o y'a sɔrɔ Catherine Kone de ye Kɔtɛba national directrice ye a ye n ci Catherine ma ko nin ye n ka bosodenni ye a nana a kalifa n na komi n yɛrɛ sigilen tɛ sisan n bɛna a kalifa i la o kumana i k'i janto a la a bɛ fɛnw lajɛ aw senkɔrɔ yanni n ka basigi ni n basigira n bɛna n'a minɛ donc n tora o la ten dɔɔni ko ma nɔgɔ fo nana Isa Kulubali sɔrɔ ala y'o don garijɛgɛ la n y'o ka turufu sɔrɔ ka baara k'ale fana nɔfɛ dɔɔni ka t'o la fo n nana acte 7 sɔrɔ bala n kɛlen ka acte 7 sɔrɔ o ye dɔ fara kow kan ka taa kosɛbɛ n ye kalanbulon caman sɔrɔ Isa bolo n ye kalan caman sɔrɔ acte 7 la n ye kalan caman sɔrɔ Kɔtɛba national mɔgɔw bolo n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen barisa olu fɔlɔ de ye n sen da scène kan n ka se k'a dɔn a bɛ kɛ tan o kɔfɛ Kasi nana n wele n nana baara dɔw kɛ ni ale fana ye bon n bɛ se k'a fɔ hali bi n'a ka biya bon a ma ɲinɛ n kɔ n b'a a ka bolo ka bari ni kamana gana min na n b'a wele barisa ale yɛrɛ ye ziirindalaba ye mɔgɔw tɛ min kalama a fana tɛ sigi a bɛ tourner kɔ kan a ka fɛn tilankɛ bɛɛ ye ziiri donc n ka fɛn caman bɛ yen n bɛ minnu sɔrɔ ale bolo ani n bɛ minnu ɲini ale bolo bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ziiri in kɔni walasa n ka se ka sinsin o la kosɛbɛ ka o kɛcogo dɔ bi n'a kɛra n balo ye n bɛ se ka taa tubabu jamanaw na n bɛ taa farafin jamanaw na n y'o sɔrɔ formation min bolo o de ye Fana Kulubali ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen na o de kosɔn mɔgɔw b'a fɔ ko saya jo bɛ maa ɲuman saya jo tɛ nka belebele taari ɲɔngiri nka fɛn ma tiɲɛ a ye anw minnu dilan an b'a kɔfɛ yan Fana de ye n former kosɛbɛ kabiri 2016 fo ka na bila n bɛ se k'a fɔ a ka kɔdonni na n bɛ ale fana tɛgɛ kɔnɔ ni n ka textes kɛli ye ni n bilasirali ye hali baara kɔnɔna na bon n bɛ se k'a fɔ Mali catiribɔla bɛɛ
c'est presque un thème na betega kono be ise ko ke wala sa nga se ka se yambi o de kara chugo ya indo na ar kono chugo ya mi fana kulubali ka hinala Allah ka hinala darosuma ami ami ako fana kulubali mais na ma expliquer do fana FC ama fo FC Adama et Traoré Muso voilà FC voilà parce que nous fana kulubali mo beta akacha bego FC angame activité Adama de Traoré le père au Muso ka hinala ka darosuma ko chaman ke voilà ye koko yana ka sasa ama ku chaman ke ama fo abe fo dro ko ala ka hinala a darosuma ay munu bla koya buga ko sira tama alsa donc parcours fora ay parcours chama fo ko tara siram fe atemena ko be fayana sisa ni ya yira ka fo Adama machita temena sira chama fe de na temena fe ça boka korbale mun to fa no ekiri fa bon avec ka korbale mun fo et puis fene ite temena sira fene na mandiyo fin ba kanu ba la o jago de ni fin kanu bi la bi nyesora la o jago ni fem kanu de bisuko ke ya fam ali shweni ni ya kanu to ka ke ni mas kanu tsaka ke ala kan kisi zo yama ami kado ka bare ayde ko bozo ni na mura sande ko me faka ne ka konti madaw awo konti demisenu fene fene siglendo bebe ka émission laje ngoroba ba la jogun demisenu fene ba laje donc am bebe jika émission laje donc ay rabe rom na ne sisa ni émission ni ko fe mo ko de ba su ko sebe donc aka zirin do danye sa ame sunu ati ba ni zangoro ta ati zila ka temene kan ame ega depuis en 1960 ame zirindal a fa ko ni eziri ndala bayde yoro amadun kasoge kerfa suruwan bakoronta ko begi je mo ko ami suruku de fleur ata bakoron tigamne tew ami depuis dugu jela tiga babulu fo souffre beta tiga bla bako ma ko nyale male ko be je mo ko tiga bla ka be je me ko je ta bla ko bata ka ta bla zirini ok donc ça m'a fait kan mo émission ngono yela ba kono ni soja ba kono baro ba kono amina jamna machada ka konti dumando la menyo fe ambe jango la menyo fe awo ay waziri comme émission do atina na janya ko sobe ne ngaziri takada surugu badela alors surukuba dondola kungo fen be de farala nyogon kan nam ko koro jara muso jigina donc ko koro jara ka dinguni be bela jele ngata dinguni yoro la donc utara dinguni yoro la nyene jebe ka ke foli be ka ke dombe ka ke tembi ngunda okabanga doda turu tembi ngunda okabanga doda turu tembi ngunda okabanga doda turu tembi ngunda okabwa utoro lu be do ka soni kono sugo ni panki bla kene kono sugo ni bi pa habi munu habi keleku soni ukoni ndembe se dona koy joni ndendo soni surugu ipo no dendo sozani ko koro surugu ite sabani yede kono ko yede ala ndendo sa ndendo etani badon ko musomi bi bakofe o dendo do surugu ko kanyana donc koro sugo ni ko ni tora sambo ba nyaka sa tegere fa bi panki chun ale yi pan fo sanfe ki chun doro ga singa ti turu koro jara di ka denyere ni kono ka ko kono fara ko nugutu akara cheni o kala minge kono sogo ni bolila biri ki pa o bikata biri ya mine ya kumbe ya mine doro soza ni ko ngo sogo ayena afabia surugo fabe akoko afabe mi de ma foko de no ne ndente de tabi ala ejeda de lakaye kama mafeni senani oluka kenyo ndeni nyofa ndente de uko koro surugu onye ni meko ide no ko uye surugu mine ninga nentike o de la ibaye surugu kuma aseka kuma kanya ba malako ne malako adakono kabino kera ma korobo ye demisa on ladi ma shikana galotike ni ye dogono ye kuma no bu nyanga na munga na mu galodo de o de ko safara ko bela jele ka chiefo barse ni mado ye ko ye togotige ko ye fentigu ye ubo bi chogomina e bitanga londe yere la ki somado ni ko ki somado namna na dobi
jara papa non zirin jara ayo zirin taro mina yo jara kasuru mata ni karere walide ale dedo ami suruku dodo amano na so den tuma don alugu bosa ne wa so la adek no ami ala kan kuna dia ami asa amanga foli bakata capitaine kuruma yan fo kati ni capitaine kuru fora sa amanga musoro nyama fo no yai ya foli ko fa sa ami so kata Michael fu Michael ami Shaka ka fo de parce que ami wati na sisani no ko mbala na ma pometer soro ana musique man soro jeka kamandere eni bozo bi so se nyokola mi so muna bozo ka soni ka ayde mo be seldo litani jega ka so ami ki ga don ga jega dun ami bi danga seldo mo jodi mo jega te soko e ma fami sa jega de kadina be jega man ami desedo afra ko ka soko de dun ko ka misi fa tani sale ka da ka na misi juru si ka fo de ma ka do ko nu boko ga bulati al demsanu bo ami ni bozo nye ka doka jega de be ka ke ala tula ala jesa so do nan jega na ekle ok d'accord am se ngana kene ko odo amina kene ko salamata question membole sisawi iga ni baro bela jele ibiga inspiration boro mina parce que ni nyebala ibe ko chamange bora ka zirin dumando da instance ki ka zirin da doro yada ibiga inspiration bu bomi alhamdulillah ne ka ziru ni yu jatemine zirin dabolo chama ne bine bolo parce que zirin ye fenye anga dada la fen donga ni ya jatemine bay ka fo jien yela mana ko chama yela mana ko tu utabolo koro la ble wati bela jelena ni be bara minke iba nyini ka yela mado itabolo la katani buna adama de utabolo ye wala sa ika fen bi se ka lame ni abise ka nafa se alame bagawma ninga nafese yirema sisa ni événement min be sisa ni événement be moko bolo ni ko ne ka ni festival atemu ye ni ne be nga zirin glan ka dun o temu kono nana ni iko muso jekulu de do muso ka fenge de be no ni fembe muso de ka ba glan ninka don muso ka ale ba créer doroni mais voilà mais wati bela jelena iba sorombi njakli to jamana ka situation na ibe odo balancer akoro mais ni anyanta o fe kosobe fen woro be to ni munu be saka gele woro se ama amenyine o kopero o ye gele ya min ka gele kosobe mais ambi fen woro de jatemine mi demse munu mi wuli ansin koro angana nyine olu yere ko ma kanu hakli yelama donc kuma be ne be akeni o hukumu kono nay donc ni ko ika demsanu ye bitan zirinda demsanunde wishi bata sanduru la ninga tabla san shegina nkanga bara munun keni oluye o jate minene membolo ko bla donc munu shiye san tanye tabla san tan ni shegina ko korobera zirin jume kanga da oluye olu fana jate minene do ma korobo ka conference yoro la ni jamana be mune kan adama do yere mago be mune la donc nu be conference ou kapse be animation ke conference ke yere la ibo o zirin fana dla o ye makoro kuma ye donc ibeta o zirinda o dachugola ina na plateau kan ite se ka teme peut-être minute fla minute sabaka ibi fen nyini mi ni wajuli ba kono me atike fen jan mi be degun la se émission tuku ka émission ma donc inspiration nu be boyende wati bela jele na fika jatemine ke ala ni karamogo barika ami ante tatinde zirin gon dara aklente zizir la le atake ni takenta jara da asa dongli sa on fon fona ko lamedi ami ne dongli da ko me ne dongli bla ni abla kun do le pse ka tara son ami ni ne kanfli ne ba do mi no men ta ai ka se mina ka ni yere mina bina expire kan quoi parce aba respiration bor ma ren ma abe dongli da men mi la men ne be ala ne te inspiré ne be ta jani men couleur an ta fait comme ambe muso ka wati kono nana dengo mo solu yo ne na kun ye dengo de cheba itezo de na wa dengo mo solu yo ne na kun ye dengo ye cheba itezo de na wa dengo mo solu yo ne na kun ye dengo de
Cheba ite so de na wa. Ding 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 ding. Cheba mana sa dobina. Cheba koro dunga. Yelenga soke obe munyene ye. Cheba ite so de na wa. Cheba mana sa domina. Cheba koro dunga. Kesu fa fino bi munyene ye. Cheba ite so de na wa. Cheba ite so de na wa. Cheba ite so de na wa. Cheba ite so. Ni me hakili jigi muso dola. Ndoko. Ni muso in kun furula cɛ dɔ de ma nafolo ba de kun bɛ cɛ in bolo muso in fa bolo fa in kun ye setigiba ye ala ye fɛn bɛɛ tigiya di fa in ma nka muso in de nana jarabi kamalen dɔ la i n'a fɔ ne ka fantankɛni ɲɔgɔn na ale nana jarabi o la k'a bɛ furu fa ko k'a tɛ furu a ma ba ko k'a tɛ furu a ma a ko ne bɛ furu ni ne ma koyi ne bɛ nin ne fɛ o kuma na somɔgɔw k'a ma o kuma n'i k'i bɛ furu ni fantankɛ in ma anw kɔni ka dɔrɔmɛ kelen n'a tɛ taa an tɛ foyi dun i ma u ye muso in bila ka taa foyi t'a bolo a fana taara sigi fantanka in kun foyi ma fara fantanka in ka sɔrɔ kan fantanka in kɔni gɛlɛya bɛ juguya fantanya bɛ juguya don dɔ la a muso dalen bɛ sunɔgɔ la a nana muso in kunu a ko ne furu ni kanu a ko n b'a ɲini i fɛ i sɛgɛnna i tɔɔrɔla nɔfɛ e ye setigiden ye se foyi tɛ ne ye dɔ de bi farala ne ka gɛlɛya kan o kuma na ne jɛna i kɔ i ka n ka sokɔnɔna in lajɛ fɛn o fɛn ka di i ye so in kɔnɔ i k'a ta i ka taa n'a ye o kuma na ne jɛna i kɔ n tɛ i bɛna tɔɔrɔ ne nɔfɛ a ko n makɛ n y'a mɛn a nana surafana tobi u ye dumuni kɛlen kɔfɛ u y'u da ka u to sunɔgɔ la o kuma na muso fana ye cɛ in ta ni ka a da kɔ la k'a siri a bɛ taa fo ka taa yɔrɔ janya o kuma na cɛ ɲɛ nana yɛlɛ a y'a lajɛ a ko a kɛra cogo di o kuma na ne b'e kɔ la i bɛ taa ni ne ye mini a ko n bɛ taa ne ye mini wa e de ko fɛn o fɛn ka di ne ye so in kɔnɔ ko n k'a ta ka taa ni a ye e dun de ka di ne ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o kuma na ne ye e de ta koyi ne bɛ taa ni ye ni sɛgɛnna yɔrɔ min an na dan ye o kuma cɛ ko a ma ko segin ni ye ne ni e sa fantanya na ne fa sa an b'an ka diɲɛlatigɛ kɛ ɲɔgɔn bolo u segira ka na ala y'u ɲɛna filɛ ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ d'u ma k'u sɔn den k'u sɔn nafolo ni ka u sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ la mani jɛɲɛba jarabi jugu wililen de mani ni ka mane da kuma ni le sera sa mani jɛɲɛba jarabi jugu wililen de hinɛ bɛ deli la ne da kuma ni le sera sa ne ni jarasuba jarabi jugu wililen de ne yɛrɛ dɔgɔnin do ne ta kuma ni le sera sa ne ta kuma ni le sera sa ne ta kuma ni le sera sa Madame Momo non ni mamere ni mebi na Allah ni Allah che non arama na la fi parganshimbe kan ba papa ingete non yalla ni nganga da capitaine ko la ha fargansia ni fosa c'est pour des sheta ko de cher ne dɔgɔnin ni bɛ kuma ɲɔgɔn kanu de kan adamadenw hali bi an ka lajɛ an ka segin an kɔrɔlenw ma an ka ɲɔgɔn kanu ni niw ma ɲɔgɔn kanu fo tɛ kanu bɔ sago kɛ dɛ an ka ɲɔgɔn kanu an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka sigi kan an miiri an ka an sen filaw ka dugumana sɔrɔ an k'an jija an ka duw la k'an jija an denw na k'an jija an ka furuw la barisa fɛn bɛɛ jijɔn ye furu de ye fɛn bɛɛ jijɔn ye furu de ye furu de la badenya bɛ na sinjiya bɛ na foyi tɛ kanu bɔ an ka ɲɔgɔn kanu n'o kɛra an na yiriwa i y'a dɔn ninnu ka kanu kɛra sababu ye ka u layiriwa ala k'an layiriwa ami ala ka kanu to kelenya sabati bilahi ni zirim dale filɛ ni kanu dɔnkili hali ni mɔgɔ min bɛ fantan i bɛ ɲinɛ ka fantan i bɛ ɲinɛ sa ami waati bɛ ka kurun an ka taa an bilasira waati bɛ ka kurun ala dɔnkili jara koyi waati bɛ ka kurun ko arama ala fargansi sa mi woron tamo kan sa ko yɛrɛ ma ko serre de pou bare dobu doni sueni sanye kuma kɔnɔna la machete ko association b'i bolo association ni anana cogo di i yɛrɛ association ni créer cogo di i y'a sɔrɔ cogo di alors kana se alhamdulilayi hali bi an ka foli bɛ an dɛmɛbagaw ye an ka foli bɛ an maakɔrɔw ye ala kana maakɔrɔba ba diɲɛ kɔnɔ ala kana denmisɛnnin majiginen fana ba diɲɛ kɔnɔ
barisa n'a ka di maakɔrɔbaw ye k'i dɛmɛ cogo o cogo ni yɛrɛ ma kɛ ma jiginnen ye ka i da u kɔrɔ i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ foyi la o kɛra ni ka maakɔrɔbaw ka dɛmɛ ye ni o ye hali bi n tɛ ɲina ni o ye o Fanta Kulubali kelen ye ani a cɛ barisa ne tun bɛ baara kɛ ni jeunes de ye minnu 2012 mankan in wulilen i b'a dɔn denmisɛnnin caman bɔra Tɔnbukutu caman bɔra Bayangara caman bɔra yɔrɔw la o y'a sɔrɔ ne bɛ n kɔrɔkɛ min fɛ ale yɛlɛmana Farabana donc ne ye artistes nɔfɛ yaala daminɛ k'a fɔ n bɛ to ka bɔ Farabana ka na o gɛlɛyara donc ne ye sokurunin kelen ɲini ne tun bɛ o sokurunin kɔnɔ ye donc dɔgɔnɔden minnu bɔra Bayangara ani bosoden minnu bɔra kɔrɔn fɛ minnu nan'u ka kalanko ni fɛnw na siyɔrɔ tɛ dɔw bolo an o chambre ni kelen an bɛɛ de tun b'o kɔnɔ donc an bɛna na solution sɔrɔ cogo di ka se ka an yɛrɛ bɔ an bɛna solution sɔrɔ cogo di kalanko ni fɛnw bɛ se ka kɛ ne k'u ma komi ne ye artiste ye an ka to ka yaala ka ziiri dada yɔrɔw la ni an ye fɛn mun sɔrɔ o la o bɛ se ka an ka musakaw baw ka kalanko bɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ se ka an siyɔrɔ ta donc an tora o yaala de la an bi a essayer ka fɛnw organiser n bɛ taa Sabalibugu n bɛ ziiri da ye n bɛ fɛn caman kɛ an tora o de la fo an ko est-ce que an tɛ fɛn dɔ organiser k'a kɛ komi soirée jate ka dɛmɛ ɲini n'an ye dɛmɛ ɲini o la o bɛ sɔn ka fisaya donc an ye la nuit de la fraternité an hakili jiginna o la n terikɛ dɔ n ka foli bɛ a ye Kunta ale ye n dɛmɛ kosɛbɛ ale ko ma ko sisan k'an bɛ se ka min kɛ ko o de ye k'an ka soirée organiser donc n'an ye soirée organiser ka dɛmɛ ɲini a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka an ka musakaw sɔrɔ kalandenw bɛ se k'u ka kalan musakaw sɔrɔ ka sɔrɔ a ma don a ma gɛlɛya la sinon a ma nɔgɔn donc o kɛlen sisan an y'o la nuit de la fraternité an y'o édition fɔlɔ kɛ ka édition filanan kɛ k'an ka dossiers monter ka dɛmɛ ɲini an ye dɛmɛw ɲini mais a ma nɔgɔya an taara documents déposer yɔrɔw la ka fɛnw kɛ édition fɔlɔ kɔni ni édition filanan bɛɛ Access de jɔra n'o bɛɛ ye Ala ka hinɛ Ayira Arbila an bɛ wasiji ninnu u bɛɛ ye an dɛmɛ mais u ka cachet forfaitaire Access de y'o bɛɛ ta an ye en charge n'o ye Adama Traoré ye ka dɛmɛ an b'a fo kɔfɛ baaraw bannen tuma min na a n'a muso ye n wele k'an sigi ko Amaïchata est-ce que an t'a essayer ka i ka fɛn documents ɲini i k'a kɛ association ye wa parce que ni a ma kɛ association ye filɛ cogo na papier fiable t'i bolo foyi a ka gɛlɛn i ka se ka dɛmɛ sɔrɔ donc o kɛlen de la sisan olu ye solution de ama bari musokɔrɔba in ale hakili kun ka bon kosɛbɛ n'o ye Fanta Kulubali ale ti fɛn bɛɛ kɛ a bɛ siraw de don i kɔrɔ nin kɛ walasa i yɛrɛ ka se ka dege a kɛcogo la nin kɛ donc o kɛlen de kɔnɔna na an sɔrɔla ka documents ɲini ni baarakɛɲɔgɔn ni tɔɲɔgɔn minnu ye écoledenw ye dɔgɔnɔdenw an ma Kasoge n ka foli bɛ a ye kosɛbɛ ani Lamini Traoré fana dɔgɔkɛ ye donc olu mɔgɔ fila kɔni u jija cogo bɛɛ la k'an tɔw fara ɲɔgɔn kan an ye papier ko olu kɔni y'a boliboliw bɛɛ kɛ fo an taara an ka récépissé sɔrɔ waati min na an sɔrɔla ka fɛnkɛ daminɛ o bɛɛ la an bɛ projets bila i b'a dɔn olu fana ka kow ka ca cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba écrivains don artistes don ka kow ka ca kosɛbɛ o de la 2019 n kun taara Adama n ka tournée dɔ la France n ye kalo 2 kɛ o tournée la n nana o spectacle kelen programme na Masala Abidjan donc n taalen Masala ye Festival des arts et du spectacle africain donc o kɛlen sisan n ye Segu centre Corée n ka foli bɛ centre Corée mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ ministre ye nka anw kɔni karamɔgɔ ni an dɛmɛbaga don kabi nin tɛ donc Dafe Mamu Dafe artiste bɛɛ lajɛlen ka foli a ye a foli don kosɛbɛ donc an selen yen nɔ sisan o y'a sɔrɔ olu y'u ka appel de lancé art et métier entrepreneuriat Maya art et métier donc Ala y'a kɛ n postulé la o la o y'a sɔrɔ u yɛrɛ ye yen ka ban u tɛ n dɔn kosɛbɛ n kun bɛ to ka taa Adama ka spectacle la mais u tɛ n dɔn kosɛbɛ bon komi an ka laadala kow ni ziiri ni fɛn ninnu ka di u ye bon n yɛrɛ ye profiter ka n ka n yɛrɛ ka situation ɲɛfɔ u ye dɔɔni donc u y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw min ni dɛmɛ ka kan donc Ala kɔni y'a kɛ kɔni n ka document tɛmɛna document tɛmɛna o la sisan n ye san 2 kalan kɛ entrepreneuriat yɛrɛ bɛ kɛ cogo di pour que ka kɛ entreprise ye i bɛ se ka mun de kɛ walasa en tant que artiste i yɛrɛ bɛ se ka balo cogo di ka se ka sini ɲɛsigi kɛ i yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ cogo di donc u ye o kalan kɛ ne ni n tɔɲɔgɔn collègue dɔw kun san 2 kalan bon o de kɛra sababu ye donc o ye parce que o y'a sɔrɔ an ka activité bɛɛ an b'a bɛɛ kɛ an ka sokurunin kelen de kɔnɔ ye kow nana fisaya ne ma ne nana ka na yɔrɔ dɔ ta Kalabankura mais an ka activités bɛɛ bɛ kɛ mankan bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ donc n ye résidence dɔ fana kɛ a fɛ n ka création dɔ la o ye spectacle dɔ ye min bɛ musow ka tereko kan n'a bɛ fɔ a ma spectacle Noura n taara ni spectacle in ye Allemagne donc n ye o spectacle résidence ɲini n taara ka taa o résidence kɛ a fɛ n ye o
o kuma ɲɛfɔ a ye donc sisan o création sen fɛ sisan création bannen a ko ma ko n kana taa k'u ka a to a fa n k'a kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ye donc an taara an ye ɲɔgɔn ye a ye ɲininka ko gɛlɛya jumɛn de bɛ n kan n bɛ n ka mentor fo Burama Jara centre kɔrɛ administrateur ale de tun ye ne ka mentor parce que n'an taara an bɛ kilan mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ k'ale yɛrɛ bolo dɔw bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo donc ne ni Malamine de bɛnna Burama ma donc sisan mais u bɛɛ b'aw ko cɛ dɛ bɛɛ b'i munumunu k'aw lajɛ u bɛɛ lajɛlen ma mais i bɛ kalifa mɔgɔ kelen ma mais i bɛ bɛɛ bolo en même temps donc a ye ɲininka ko mun de gɛlɛya bɛ n kan n donna kuma ɲɛna k'a fɔ a ye n ko an bɛ baara kɛ centre yɛrɛ la ye bon kuma dɔ la ko min bɛ n débrouiller dɔnkili la n t'a fɔ mɔgɔ ye n ko n bɛ kɔɲɔ kɛ dɛ mais musokɔrɔba dɔw bɛ n ka dɔnkili kɔrɔ minnu b'u da ziiri na u bɛ n wele ko n ka taa animation k'u ka kɔɲɔ yɔrɔw la hali ni ko n tɛ se u b'a fɔ ko min da dɛ ko de ka ko ka taa donc nan'o ɲɛfɔ a ye k'a fɔ minɛn tɛ n bolo instrument tɛ n bolo en même temps an bɛ répéter de ni n ka denmisɛnninw kuma la denmisɛnninw bɛna kɛ ka yɔrɔ fa tewu vraiment mɔgɔ kɔni man tɔɔrɔ n bɛ sigida min na parce que denmisɛnninw du fait que mɔgɔw ɲɛ b'a la denmisɛnninw bɛ ka récupérer mɔgɔ si man tɔɔrɔ sigida la tiɲɛ de ka di Ala ye donc n nana o ɲɛfɔ a ye kuma ma sɔrɔ k'a fɔ ko baasi tɛ ko i bɛ yɔrɔ ɲini an bɛ dɛmɛ d'i ma pour que i bɛ se ka centre mankanni dɔ sɔrɔ k'i installer yen fɔlɔ i k'i ka activités daminɛ yanni waati dɔ cɛ donc o kɛlen sisan an filɛ Bakɔjikɔrɔ ni centre min na n y'a fɔ a ye n ko n ye yɔrɔ sɔrɔ donc n nana dɛmɛ dɔw ma pour que n bɛ se ka installer ka sonow di yan an bɛ se ka munumunu ni minnu ye k'an ka activités kɛ min bɛ se hali sisan o sonow de bɛ bɔ ka jouer yɔrɔw la a bɛ dɔɔni ladon an kun centre dɛmɛ na donc entreprise ko in kɔni n nana ten récépissé ni fɛnw tun b'an bolo mais ka sigi yɛrɛ ka kɛ entreprise ye ka se ka projets monter k'u sɔrɔ parce que an ye projet 2 fo 3 ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛɛ kɛra n'olu de ka dɛmɛ ye parce que u y'a ɲininka fana projet jumɛn de b'i bolo hakilila jumɛn de b'i la donc n y'a hakilila dɔw f'u ye n ko n tun y'o kɛ papier kan ka ban n y'a bila yɔrɔw la a ma tɛmɛ donc u ko n ka na n'u ye n nana n'u ye baara kɛ papier fɔlɔ min projet fɔlɔ min kan o tɛmɛna an ye mɔgɔ 50 former muso npogotigini mɔgɔ 38 ani cɛmani mɔgɔ 2 bi na olu bɛ instrument fɔ u bɛ dansew kɛ u bɛ fɛn caman kɛ u yɛrɛ aujourd'hui donc o kɔfɛ fana u ye an dɛmɛ an ye financement wɛrɛ sɔrɔ an ka projet wɛrɛ la an ye npogotigini mɔgɔ 10 former o la olu kɔni bi na olu fana b'u débrouiller bɛɛ bɛ fɔli kɛ dɔw sera ka segin minnu tun bɛ yen ne u ma defu sɔrɔ olu sera ka segin école la an y'olu dɛmɛ cogo minnu bɛ se ka segin u ka école kan mɔgɔ 2-3 ɲɔgɔn ye defu sɔrɔ a yɛrɛ ye kɔnɔna na donc centre ni entreprise kɔni hakilila nana ni n karamɔgɔ fɔlɔ ninnu ye mais pour que a ka se ka sinsin yɛrɛ ka se ka baara taabolo fɛngɛ o ye n ye san 2 kalan min kɛ centre kɔrɛ la entrepreneuriat maya art et métier. Ça c'est bien. An bɛ olu mɔgɔw fo. An b'u fo. An bɛ centre kɔrɛ mɔgɔw fo. Ko jɔnni kunandi b'a ko sababu ɲuman. Sɛnɛ da masa da bɔra ka min fɔ sisan mɔgɔ mun y'a dɛmɛ vraiment a tɛ tɛmɛ nin kan fo ka tila ka na dɛmɛ o kɔnɔ denmisɛnninw mɔgɔ bɛ don denmisɛnnin jigi kɔrɔ a bɛ komi i donna jamana de jigi kɔrɔ parce que olu de sini ma jamana fɛnbagaw ye. Adama o kun kɔnɔna la a bɔra k'a fɔ sisan a ka association sigira cogo min na a ye baaraw taabolo a bɔra k'a walawala kosɛbɛ association sigili ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ hali n'a sigira Ami hali n'a sigira c'est à dire a bɔra ka min f'i ye nin ye ka taa fɛnw bila yɔrɔw la non courage ko don voilà courage b'a la a bɛ f'i k'i ka nana ye o mais est-ce que a bɛna accepter c'est ça le problème ay courage de b'a la koyi an ka kɛ a kan ka kɛ yɛrɛ denmisɛnninw ka k'i bolo dama denmisɛnnin 20 sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ dumuni de kɛ u bɛ dumuni kɛ u bɛ daraka dun u bɛ tilala dun u bɛ surafana dun est-ce que n'olu ye une semaine k'i bolo tuma dɔ la n'u ma tilelafana sɔrɔ dɔw bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la o bon o bɛɛ dun bɛ fɛn dɔ de demander vraiment an bɛ an kanubagaw ani an filɛbagaw k'u hakili to Mafi la Maïssata la projet min b'a bolo a kan ka dɛmɛ yɛrɛ jusqu'à présent dɛmɛ bɛ yen mais dɔ ka fara kan parce que n'i ko dɛmɛ tɛ yen a bɛ komi min y'a kɛ ka tɛmɛ olu ma fɛn kɛ mais halisa dɔ ka fara kan dɔ ka fara dɛmɛ kan i y'a faamu ni min filɛ nin ye ni ye denmisɛnnin a bɛ se ka denmisɛnnin 10 20 a b'a bɛɛ bɔ chômage la projet yɛrɛ projet mais denmisɛnnin mara fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ o de don a m'a f'i ye k'a fɔ ko ale tun bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ de fait que a bɛ ka denmisɛnninw ladon mais bɛɛ b'a dɔn mankan b'a la mais de fait que u b'a dɔn k'a fɔ ko vision dɔ b'ale la u ye denmisɛnninw yɛrɛ ma sigida mɔgɔ y'a to yen u ka baara kɛ so n'i ye mankan ye u b'a fɔ a ye bɔ an da la an bɛna sunɔgɔ ni denmisɛnnin bɛ ka ballon tigɛ so kɔfɛ i b'a fɔ k'a ye bɔ an da la an ka sunɔgɔ n'u ni Mali bɛna se i b'a fɔ ayiwa a daminɛna dɛ est-ce que i bɛna fɔ n'u ko Mali gagné n ko bɛɛ bɛ content de ça veut dire que ko bɛ n'a kɛcogo de don an bɛ an filɛlikɛlaw n'u tulo b'an na Mali c'est à dire que
faamaw kɛrɛnkɛrɛnyala an ka ministre n'o ye Dafe ye a ka hakili to Machata la a ka hakili to artiste la a hakili b'u la dɛ a ka dɔ fara k'ale sisan n'a ɲɔgɔnnaw de dɛmɛtɔ ye kosɛbɛ n'an fangaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa ɲɛ Ami an bɛ tɛmɛ ni kuma ye en tant que femme muso Machata parce que projet bɛ bɔ caman bɛ projet la bɔ muso bɛ sɛgɛn i m'a faamu wa musoya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa e ka baara daminɛ wagati min na fo sisan e ye muso de ye e sera ka ni fɛn bɛɛ kɛ cogo di k'a don a kɔnɔ ka bɔ a ma nɔgɔn koyi i ye gɛlɛya sɔrɔ alors ni ne k'i ma gɛlɛya sɔrɔ n t'a dɔn n'i bɛna da n ka kuma na sinon ne ma gɛlɛya sɔrɔ parce que ne tɛmɛna mɔgɔ minnu tɛgɛ kɔnɔ n bɛ profiter ka foli kɛ fana an dogolu Gindo ye dɔgɔnɔkɛ ni layidu ni hɔrɔnya a fana y'a seko ka ɲi kosɛbɛ centre in baara adamadenya taasiraw hali n ye association créer kuma min fɔ ale yɛrɛ jɔdaba b'a la nka an bɛ siran de ka an da don faamaw ka kuma na dɔɔni barisa kuma ma nɔgɔn dɛ sinon depuis a ma kɛ ministre ye kaba ma kɛ ministre a bɛ apprécier kosɛbɛ hali centre in yɛrɛ sarali ko n'a fɛnw na waati dɔ la n'a gɛlɛyara n b'a sɛgɛrɛ ni y'a sɛgɛrɛ a se min a b'o di yan t'a di yɔrɔtigiw ma i ka baara kana jɔ i jija a bɛ ɲɛ ne kalanna mɔgɔ caman bolo n'o ye Isa Kulubali ye n'o ye Amadou Kasoge ye n'o ye Adama Traoré ye n'o ye Ala ka hinɛ Fana Kulubali la n'o ye Yaya Kulubali ye fo kana se Dafe ma maa si ma fɛn fɔ n ye min ye kuma ye u tɛmɛna sira minnu fɛ minnu nɔgɔyara nka u bɛɛ y'a bila nɔgɔya minɛn de kɔnɔ gɛlɛya fɛn o fɛn nana u ma barisa ne ye maa ye hali ne ni aw bɛna kuma min kɛ a san 100 i bɛ ne ɲininka kelen tɛ burun kɔ kuma o kuma bɛ fɔ n ye n b'a bɛɛ lamɛn ka baara kɛ n'a ye jango ni kuma ɲumanw don n tɛmɛna maa o maa tɛgɛ kɔnɔ maa si ma kuma fɔ n ye min b'a to n timina bɛ goya don dɔ la fɛn o fɛn mana gɛlɛya n'i taara f'u ye u yɛrɛ bɛ u ka exemple fitinin f'i ye k'a fɔ ne tɛ nin ye bi yan tɛmɛ ni nin ye donc ka b'o kɛra ne yɛrɛ tɛ maa si tɔɔrɔ ni ɲininkali ye mana gɛlɛya fɛn o fɛn sɔrɔ n b'a bɛɛ bila kalandenya minɛn kɔnɔ a bɛɛ bi yɛlɛma k'a kɛ kalan minɛn ye n bolo donc n bɛ se k'a fɔ vraiment n ma gɛlɛya sɔrɔ bari ni maa ɲumanw bɛnna ni maa o maa bɛnna maa si ma juguya kɛ n na armée kɔnɔna na o kɛra sababu ye n sera ka n débrouiller ka bɔ donc gɛlɛya kɔni fɛn o fɛn ne y'a sɔrɔ n y'a bɛɛ bila nɔgɔya minɛn kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya min bɛ n tɔɔrɔ dɔɔni o de ye denmisɛn minnu bɛ n bolo ni sera ka olu caman récupérer parce que ni ko kɛra cogo dɔ la denmisɛnninw de don minnu n bɛ u yɛrɛ ma ten mɔgɔw tɛ k'a fɔ k'u somɔgɔw tɛ yen walima k'u faw n'u baw tɛ u faw bɛ yen u baw bɛ yen mais mɔgɔw de don minnu b'u ka sow bila ka taa ni u yɛrɛ ye les enfants de la rue bon ala barika la n sera ka u récupérer k'u koro ni mun nana ta ni salamata dumuni n bɛ dumuni d'u ma kuma la an bɛ kɛ création na an bɛ kɛ baaraw la mais ni waatiw na fɛnw bɛɛ jɔra bon olu dun ka fɛn ye fɛn ye ni fɛnw jɔra ni fɛnw kɛra cogo dɔ la u récupérer ma nɔgɔn donc i bɛ se ka dɔw cadrer k'u nɛgɛn mais dɔw ka fɛngɛ ma nɔgɔn kuma dɔw la o kasi bɛ na an ma dɔɔni kuma dɔw la o hini bɛ na dusukun na dɔɔni comme olu ye denmisɛnninw ye u t'a faamu sinon i mana i ka ko f'u ye cogo o cogo k'a fɔ ne yɛrɛ tɛmɛna nin cogo in na mais ne filɛ nin ye bi dɔw b'a faamu kuma dɔw b'a fɔ e ta ni salamata e bɛ nin fɔ dɔrɔn de walasa an ka kɛ mɔgɔ ɲumanw sinon non parce que o fɛn ma k'olu ɲɛna o mais o yɔrɔnin dɔrɔn sinon k'a fɔ de ko an ye ko ye min ye fɛngɛ ye en tout cas ne kɔni mana gɛlɛya o gɛlɛya diɲɛnatigɛ la ne filɛ yɔrɔ min na n b'a bila kalan minɛn kɔnɔ parce que an ka mɔgɔkɔrɔbaw n tɛmɛna minnu tɛgɛ kɔnɔ u ye n kalan ni o siraw de ye n'i ye fɛn fɛn bila kalan minɛn kɔnɔ i y'a bila fɛnba de la dɛ Ami Adama hukumu kɔnɔna la yan'an ka taa ɲɛfɛ yan'an ka taa émission camancɛ la Salamata a bɛ ziiri de da dɛ sisan an kanubagaw u mago bɛ ziirinin kelen na hali ni a ma janya d'accord Ami bon ni ko ni a tɛ se k'a dan ziiri dɔrɔn ma dɛ parce que ma fille ye fɛn 4 wa 5 de fɔ yan dɔɔni tɛ yan an bɛ émission de la ka taa parce que nin fɛn 5 la yɛrɛ ne tun bɛ fɛ k'ale yɛrɛ ɲininka yɛrɛ nin fɛn 5 la n'o ye ziirinda ye n'o ye théâtre ye n'o ye dɔnkilida ye n'o ye conte ye n ka bɛ fɔli fɛnɛ kɛ a mana ni fɔli kɛ fɛn kɛ sinon a bɛ fɔli kɛ voilà nin na a mana kɛ nin 4 na n'i ye fɛn ta cogo o cogo
hali ni den tan de b'i bolo o y'a sɔrɔ den dɔ bɛ yen a ka di ye dɛ nka i tɛ sɔn k'a fɔ den tɔw ye i t'a f'u ye dɛ i yɛrɛ ni conscience i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin den ka di ne ye mais n'i y'a fɔ tɔw ye tɔw bɛ na ko manden a bɛ ne don nin fɔlifɛn 5 in na nin fɛn 5 in na jumɛn e yɛrɛ jumɛn de kanu. alors ne min kanu ni fɛn ninnu bɛɛ la n bɛ se k'a fɔ fila parce que n tɛ se ka kelen fɔ n bɛ se ka catiri de fɔ barisa n y'a daminɛ catiribɔlaw de senkɔrɔ catiribɔlaw ka catiri kalanni ne ma o ye ne bilasira ni adamadenya sira caman ye n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ adamadenya caman bɛ ne ka maanifinya la bi maaya taabolo caman bɛ ne bolo bi n'i ye catiri bɔ a la tɔ b'a dɛn n'i ye catiri kalan karamɔgɔ minnu bolo u ye n kalan cogo min na n'u ye fɛn min fɔ ye ladamu sira ni maaya sinsin sira caman bɛ n ka buna adamadenya la bi catiri nɔba b'a la dɛ awɔ catiri nɔba b'a la n'o bɔra a la nziri parce que munna nziri de kama bi ni ne bɔra carré kɔnɔ hali ne natɔla carré kɔnɔ si ye denmisɛnninw jɔjɔlen ye n bɛ taa ekɔlisow la n bɛ cours di ekɔlidenw ma n bɛ voyage n bɛ taa tubabu jamanaw na n bɛ cours di ekɔlidenw ma n bɛ nziri da ekɔlidenw ye n bɛ taa yɔrɔ dɔ la n b'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ hali u tɛ kuma mais ala barika la yanni n ka bɔ yen denmisɛnnin ninnu bɛ kuma n t'a sɔrɔ dɔw murutilen don ala ni nziri sababu fɛ yanni n ka tila n b'a ye k'a fɔ o denmisɛnninw u ye sira dɔ ta donc o kɛra sababu ye ka nziri diya ye kosɛbɛ barisa a sera ka n bɔ ko la n sera ka mɔgɔ wɛrɛw bɔ ko la k'a sababu kɛ nziri ye hali sisan huile de jalagu bɛ yen ji cɛmancɛla bosodenw de bɛ yen tubabumuso dɔ de ka école créelen don huile de jalagu association karama n ka foli bɛ muso in ye kosɛbɛ ni o ye mari ye a n'a ka maître bɛɛ lajɛlen an bɛ wuli depuis ni 5 heures du matin an bɛ pinasiw de ta ka yaala baji sanfɛ bosodenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u ta ka taa n'u ye huile sanfɛ maîtres bɛ kalan k'u bɛ dege bolola baaraw la bɔgɔlandenw ni fɛnw mais ne bɛ nziri daw ye n b'u dege livre sɛbɛn cogo la nziri sɛbɛn cogo la k'a kɛ gafe n b'u dege dessinw bɛ k'a kɔnɔ cogo min i bɛ kungofɛnw fɔ kungofɛnw bɛ dilan kɔnɔ cogo min a kɛra sababu ye ka fɛn caman ɲɛ u ye n y'a sɔrɔ fɛn caman ɲɛnen don ye ka kɔrɔ mais nin waati nin ye baara min k'u bolo san damadɔ in kɔnɔ caman farala kan ani sera ka denmisɛnnin minnu récupérer ka bɔ bɔlɔn kɔnɔnaw na k'a sababu kɛ aujourd'hui sisan 2024 la ne ka npogotigini mɔgɔ 6 de furu la minnu bɛ ne ka fɛngɛw la n'u kun tɛ furu la u bɛ so in tɛ kow ka ca dɔw n'u ka denmisɛnninw mais ala barika la n sera ka mɔgɔ 6 kɔni olu kɔni donna furu la o furu la maa o maa kɔni sera ka hali maa 1 ta furu la e y'a mɛn n'i komi bozo silamɛ ma diya donc ala ni nziri sababu la o de kosɔn n ye base nziri in kan parce que hali entreprise min filɛ n bolo nin ye gɛlɛya ni a ta bɛɛ lajɛlen na n bɛ yaala yaala ka nziriw dada ekɔliso minnu na ekɔli minnu bɛ fɛnw di yan an b'o k'o de kɛ k'an ka entreprise balo bi in na barisa min bɛ sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn donc o de ye an ka activités bɛɛ denmisɛnninw mana taa min kɛ ne yɛrɛ mana taa min kɛ donc o de kosɔn n ye nziri in kanu kosɛbɛ gafe minnu yɛrɛ bɛ n bolo a bɛɛ ye nziri ni talenw ye an ka laadalakɔrɔ parce que n ye a fɔ ye n ko n ye kalan min kɛ dafe bolo o kɔfɛ tuguni n bɔtɔla a ye ɲininka ko mun de ka di n ye n ko foyi man di ni livre sɛbɛn tɛ se tɛ n yɛrɛ ye ka livre sɛbɛn mais n bɛ fɛ n ka livre dɔw ka kɛ gafe ye o kɛlen ale fɔlɔ de ye livre 2 sɛbɛn ye kelen o bɛ denmisɛnninw ka hakilidiya kan ni aw bɛ denmisɛnninw bɛ aw senfɛ a kana ɲinɛ u kɔ k'a fɔ k'u tɛ se ka ko ɲɛnabɔ u bɛ se ka komi denmisɛnninw don ayi waati dɔw la a y'u yɛrɛ ka hakililaw ɲini parce que bangebagaw ka hakɛ bɛ denw ka cogo min u fana ka hakɛ bɛ bangebagaw de kan peut-être fɛn dɔ bɛ yen e t'o dɔn mais e bɛ ka jɔn ni min na nin a ɲininka hakilila la bani donc o bɛ o kan filanan o bɛ bɛnbaliya kan kungo sogow parce que kuma bɛ nziri i bɛ fɛn dɔ de imaginer min bɛ yiriw la min bɛ kungofɛnw na min ye adamadenw ka kɛwale ye ka a kuma fɔ ni bagaw a da bagaw na walasa ka se ka maanifin waaju na donc kelen o bɛ o kan ale fɔlɔ de y'o bɔ o kɔfɛ édition gafe o ye 4 bɔ ye donc o bɛ sinamuso jugu ni sinamuso ɲuman denmisɛnnin ka tulo gɛlɛya bɛ se ka gɛlɛya min se a ma fo ka taa se a ka denbaya ma o b'o kan ani sinamuso bɛ b'a dɔn an ka yan laadalafɛnw ye muso 2 furu ni 4 furu donc ni musow nana juguya ɲɔgɔn ma a bɛ se ka gɛlɛya min lase u ma kɔlɔlɔ minnu b'a la dɔw b'o kan donc o gafe b'o kan 7 o bɛ min kan o bɔra Abidjan ka o éditeur ye Abidjan mais o bɛ lien sɔrɔ la ni centre Corée ka lien kelen ye donc voilà o bɛ masakɛ
dɔ kan min ni a ye gɛlɛya ta ka se dɔw ma mais o kɛra sababu ye tuguni a yɛrɛ nana kɛ maa ɲuman ye parce que kuma dɔw la dɔw bɛ don fili dɔw kɔnɔ a kana mɔgɔw to fili kɔnɔna na n bɛ profiter ka hakɛto ɲini kɛ parce que kuma ka gɛlɛn kuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ ni mɔgɔ ye fɛntigi ye nafolotigi don se b'a ye i b'a sɔrɔ n'a bɛ du kɔnɔ a ka gɛlɛn kuma dɔw la ala ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka bila se ka tiɲɛ fɔ a ye o bɛ kɛ sababu ye fɔ a tigi bɛ taa bɛɛ dingɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ a sagona kuma dumuni de fɔ parce que mɔgɔw ɲɛ bɛ min na bolo u bɛ k'a dɔn mais ni dɔ bɛ yen min bɛ se ka tiɲɛ fɔ a fana b'a fana bɔ fili kɔnɔna la donc waati bɛɛ lajɛlen na an ka se ka an jija ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ an ɲɛfɛ i ka patron bɛ i ɲɛfɛ i ka patron don a bɛ se ka fili parce que buna adamaden ji mi fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fili mais waati dɔw la i ma denmisɛnnin kuma fɔ nin ma ni a nana bɔ a kalama hali n'a dimini kɔrɔ a waati kɔfɛ n'a nana sigi k'a miiri a bɛna n'a faamuya k'a fɔ karisa ye min fɔ ne o de don donc o bɛ kɛ sababu ye ka maa caman bi gɛlɛya kɔnɔna na donc wolonfilanan ye o bɛ o kan. D'accord. Sisan Ami an b'an profiter an bɛ capitaine Koro fo yan fo Kati ni capitaine Koro fola ka bɔ yen Michael fola an bɛ ɲinɛ dɛ Saka Saka folen no sugu a fɔ Saka sa ko sumɛ bɛ ka se sa seli tɛ i b'a fɔ Suma kan fɔlɔ Sumɛ Saka kan Saka pomme de terre fola ka sun ka mafi jɛgɛ minɛ kɔngɔ k'o minɛ i m'a ye bozow tɛ sun i t'a kun da mɔgɔ min bɛ mɔni kɛ ji la o bɛ se ka sun cogo di a bɛ sun bafin k'u pilɔse ko i b'u dafa ji la ka bɔ jɔn ye a b'a fɔ k'ala yɛrɛ ɲɛ t'a la o de ala dun de ye ji kiri n'an ye Michael fo an bɛ reporter Saka fo Saka folen sa an bɛ Papi Darame fo yan fo commune 3 la i y'a faamuya olu bɛɛ folen sa an bɛ segin an bɛ an ka maakɔrɔbaw fo n'o ye Salamata dɛmɛbagaw yɛrɛ ye nka Ami an bɛ Arama fo kosɛbɛ Arama acte 7 Arama Tarawele acte 7 bɛ ka fo 7 foli tɛ ban acte 7 n'ale ye FEDAMA président exactement FEDAMA président acte 7 fɛnɛ ɲɛmɔgɔ don kosɛbɛ donc an b'a fo k'a ni cɛ denmisɛnninw dɛmɛli la Ami denmisɛnninw dɛmɛli la halisa a k'i jija anw ta in ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ a k'i jija voilà mais ne y'a sɔrɔ Masata fɛn labɛnnen bɛ b'i bolo an bɛ waati min kɔni na k'o ka ca mais est ce que fɛn dɔw labɛnnen b'i bolo alors fɛn dɔw labɛnnen bɛ n bolo parce que activité dɔ bɛ an bolo chaque année an b'o kɛ min bɛ la nuit de la fraternité in kɛrɛfɛ an ye création wɛrɛ kɛ n'o ye journée mondiale du compte ye journée mondiale du compte awɔ fɛn dɔ de bɛ waati dɔ de bɛ n'o ye mars kalo tile 20 ye le 20 mars le 20 mars o bɛ bɛn journée mondiale du compte ma ni a donna UNESCO ka lamarafɛnw kɔnɔna na n'o ye an ka laadalafɛnw ye donc marisi kalo tile 20 o tile 20 o de bɛ bɛn nziri ka don ma ni o ye an ka laadalafɛnba ye nziri ni a tun bɛ kɛ ka maanifiɲɛw ni adamadenyaw dilan ni ka a sɛbɛkɔrɔ sinsin ka denmisɛnninw lamɔ ni a ye ka wuli ni maaya siraw ye walasa u na se ka kɛ maakɔrɔba ɲumanw ye cogo min na donc diɲɛ bɛɛ y'a don da la ka bɛn le 20 mars ma donc an b'o fête kɛ an b'an ka cɛkɔrɔba fo an y'ale de dédié komi Yaya Kulubali ale ye bi marionnette kɛ en même temps nzirindala don donc an ye journée in denfaya ta ka di ale ma san o san ale de an ka denfa ye a bɛ taa ni marionnette ye a bɛ marionnette dulon salle kɔnɔ a bɛ tile ka marionnette jouer denmisɛnninw ye a bɛ journée ouverte don mɔgɔw bɛ tile ka na n'u ka denmisɛnninw ye u bɛna marionnette lajɛ u bɛ nziri lajɛ mais ni 5 mars a bɛnna sunkalo ma donc an y'a bila ka taa le 12 avril la le 12 avril n'o bɛ bɛn samedi donya dɔ ma o fana bɛ bɛn denmisɛnnin minnu bɛ o don fana kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ diɲɛ fɛ ni ka o ɲɛsin denmisɛnnin minnu bɛ taama siradaw kan ni gɛlɛya kɛra sababu ye ka u bila siradala taamaw na ka u ka duw bila walima dɔw bɛ olu yɛrɛ t'u somɔgɔw yɔrɔ dɔn n'u bɛ bɔlɔn kɔnɔnaw fɛ donc o don bɛnnen bɛ olu ka don ma donc an ye journées bɛn au 12 avril ma walasa ka se ka ni an sera ka dɛmɛbagaw sɔrɔ minnu bɛ se ka dɛmɛ don an ma an bɛ se ka dɛmɛ don o denmisɛnnin ninnu ma o don cogo min na k'u bila barisa an yɛrɛ bɛ bɔgɔlan don centre la ye u na bɔgɔlanw don u na dessinw kɛ papiyew kan u na tilen ka an ka laadala tulonkɛw k'u na dumuni kɛ kadoni na d'u ma u ka taa n'a ye so an kɔni ma o sew sɔrɔ fɔlɔ nka hali bi an bɛ wele ma da la walasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na denmisɛnnin ninnu bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ ka baro kɛ n'u ye parce que zifɛngɛ yɛrɛ tɔgɔ ye la case de la grand-mère sage
grand-mère sage donc grand-mère de bɛ kɛ case kɔnɔ ani musow bɛ causer parce que an ye journée yɛrɛ ta k'a bila musow yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye bɛn ni kelenya yɛrɛ sabatili la ka ɲɛsin ziiri tɛmɛsiraw ma komi an ka maakɔrɔbaw tun b'a kɛ cogo min na donc o case kɔrɔ maakɔrɔbaw de bɛna kɛ ni ka baro kɛ ni denmisɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ka baro kɛ ni musow ye kosɛbɛ u k'u janto denmisɛnninw na waati laban in na jamana dɔ la tɔɔrɔya dɔ tara ka denmisɛnnin dɔw sɔrɔ o kɛra sababu ye diɲɛ bangemuso bɛɛ kasira bangemuso bɛɛ lajɛlen kasira donc o de kosɔn an bɛɛ lajɛlen kan ka an jija ka an ka denmisɛnninw ladon ni ka u tɔpɔtɔ maa kelen tɛ se sinon ne ye opportunité caman sɔrɔ nka ni ye miiri ka n denninw ye n kɔfɛ yan n sera ka minnu minɛ k'u don bɛrɛ la n'a sɔrɔ kami ye baara in daminɛ fo bi n ma se ka nɔ bɔ mais n y'a ye a bɛ ka nɔ min bɔ o kɛra sababu ye hali bi n bɛ ka n timinandiya a ma nɔgɔn n bɛ ka n timinandiya kan sinsin baara in kan donc n bɛ fɛ ka musow kuma ɲɔgɔnya barisa kuma bɛ n bɛ taa site déplacéw fana kan muso minnu déplacélen don n'olu bɛ ɲamana n'olu bɛ ya aw kɛrɛfɛ yan garabala yan voilà ani minnu bɛ senu surtout senukaw parce que olu bɛ kungo kɔnɔ kosɛbɛ waati bɛɛ lajɛlen na a ma nɔgɔ mɔgɔw bolo ka taa mais ne kɔni bɛ taa musow baro ɲɔgɔn ya n bɛ taa kuma n'u ye barisa n bɛ kan min fɔ n'i bɛ fɛ i ka mɔgɔ ladɔnniya ka faamuyali kɛ kuma fɛ kana a bɛ kan min mɛn ne b'i bosokan fɔ n b'i kɔrɔbɔrɔkan fɔ bon n bɛ filakan fɔ dɔɔni équipe fana na dɔgɔnɔden dɔw bɛ yen minnu bɛ filakan mɛn u bɛ dɔgɔnɔkan mɛn donc an bɛ taa kuma u fɛ an bɛ baro ka b'a la an bɛ causeri kɛ ni u ye donc an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min anw ye musow ye ka kuma an cɛw n'an denw fɛ walasa jamana ka kolo suma ala ka bɛn ni kelenya sabati ami n kɔnɔna la sa vraiment an bɛ an filɛlikɛlaw an b'an kanubagaw fo jamana maabaw ye an b'u fo k'u hakili to salamata ka nin ko in na u k'an dɛmɛ baro ni gambi mamala ninnu samaseku ninnu kɛrɛnkɛrɛn muso in sa fɔn an b'a ɲini fɔn bɛɛ fɛ fɔn fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ batulu ayiwa fɔn fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ n'u bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ni yɛrɛ yɔrɔ bɛ batulu yɛrɛ de wele parce que nin ye musow ka ko ye ani denmisɛnninw ka ko de musow ka ko ani denmisɛnninw ka ko a bɛ batulu de wele batulu ka hakili to an ka association na association an b'a fɔ wa an tɛ segin k'a fɔ fana salamata ka association kelen ka association tɛ don caman bɛɛ lajɛlen ale de y'a ɲɛmɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛn sabalibugu musow femme veuve ani enfant déshérités parce que ni sabalibugukaw bɛ baara kɛ kosɛbɛ ni yɔrɔ la n bɛ profiter k'an ka maître fɔ n'o ye Karimu Togola ye an bɛɛ karamɔgɔ wallahi an bɛ baba koyi ça c'est bien vraiment o kɔni an bɛ Togola fo an bɛ Togola fo an bɔra sa n'an bɔra an bɛ sɔrɔ k'an pansan yana an k'an pan adama an ka n'an pan fɔlɔ an ka événement nin ɲɛfɔ événement nin tun ye le 20 mars sisan komi le 20 mars u bɛnna sunkalo ma u y'a bila le 12 avril la donc événement nin a bɛ kɛ min événement bɛ kɛ centre la Bakɔ Jikɔrɔni an filɛ 15e kɔfɛ 15e kɔfɛ an bɛ 15e kɔfɛ Bakɔ Jikɔrɔni 15e kɔfɛ événement nin bɛ passer de le 12 avril an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔni 15e kɔfɛ centre yɛrɛ cogolen bɛ ni yɛrɛ taara centre kɔfɛ dɔrɔn a tɔgɔ 15e kɔfɛ u ka polisiso 15e misiri dɔ bɛ misiri ba bɛ yen an yɛrɛ bɛ misiri yɛrɛ kari de kɔnɔ misiri kogo bɛ ban min na an b'o kari yɛrɛ de kɔnɔ et puis an kɛlen bɛ ka billet fana k'a la komi an ye munumunu na ka munumunu fɛn ma don jufa kɔnɔ donc an y'a essayer an ko mun na an tɛ billet kɛ parce que billet kɛlen ka nɔgɔn billet kɛ 400 ye bon kuma dɔ la ni mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛnna dɔw bɛ se ka billet den 10 san k'u ye an dɛmɛ n'o ye dɔw bɛ billet den 5 san k'u ye an dɛmɛ n'o ye o bɛɛ ye dɛmɛ vraiment o bɛɛ ye dɛmɛ an ye billet k'a la billet kɔni ye 400 ye hakili la dɔ bɛna to magaso bɛ awɔ problème fosi t'a la problème fosi t'a la billet bɛ feere le 12 avril événement musow ni denmisɛnninw de ta don bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔni 15e kɔfɛ centre la misiri yɛrɛ kɛrɛfɛ donc an ka jɛ an ka taa événement nin kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ma kɛ baasi ye komi dabɔlen ni musow kama ani denmisɛnninw bɛɛ ka kan ka ye o yɔrɔ la bɛɛ ka kan ka taa lajɛ ninnu bɛ ka mun de kɛ parce que bɛɛ denmisɛnnintigi bɛɛ musotigi ni muso tɛ mun ka so denmisɛnnin b'u ka so donc an bɛɛ ka bɔ komi kɔlɔnkulu an ka taa événement nin passer billet yɛrɛ sɔngɔ man ca 400 hali ni tɛ taa 400 di ten sa awɔ hali ni mun tɛ taa u ka 400 bila ka taa u bɛ dɔɔnin kɛ quoi donc an mago bɛ dɛmɛ na awɔ
hali ni kɛmɛ naani t'i bolo ni fɛnni dɔ b'i bolo ko o kɛ o b'o kɛ ou bien ni matériel dɔ b'i bolo kɛmɛ naani kɔni tɛ ne bolo mais ni matériel de bɛ ne bolo a tɛ hɔn na o bɛɛ dɛmɛ hali ni mɔgɔ min dɛmɛ matériel yɛrɛ t'i bolo dɛ i bɛ se k'an bila ka taa dɔ fɛ yen n'o bɛ se ka ɲama ye k'an wele k'an bila ka taa ye donc an bɛ jama wele sanfɛ fo duguma tungaranke wa bɛɛ welelen don ni mun bɛ se k'a ka dɛmɛ kɛ Salamata bɛna ka numéro bila sisan ni mun b'a ka dɛmɛ kɛ a bɛ numéro bila a y'a wele parce que n'i bɛ fɛ k'i ka mɔgɔ dɛmɛ a bɛ dɔn a ka événement de la ko n bɛ k'a dɛmɛ hali n'i b'a dɛmɛ ni kumakan duman o bɛɛ ye dɛmɛ donc a bɛna ka numéro bila an ko dɛmɛ dɛ numéro bilatɔ don dɛmɛ donc a b'a ka numéro di sisan numéro est 79 06 41 47 awɔ i bɛ se k'a kan tuguni ni mɔgɔ mago bɛ Salamata la i b'a wele 79 06 41 47 donc ni ye o numéro kongo dɔrɔn le 12 avril événement alors ni mɔgɔ min bɛ ka taa an ka structure page fana kan ka taa lajɛ an ye minnu fɔ barisa ko ma nɔgɔ sisan k'a lajɛ an ye baara minnu fɔ yala u kɛlenw don wa u kɛlenw tɛ n'i ye n ka bolo hiɲɛ don dɔrɔn o tɛ i tɛ Amayisata yɛrɛ don parce que mɔgɔ caman min dɔn mais n'i ye n ka bolo hiɲɛ 2018 don dɔrɔn i bi an ka page ye n'i ye bɛ se ka don a kɔnɔ n ka bolo hiɲɛ segiri fɔ N apostrophe G A B O L O H E N donc sisan an bɛ jama wele 2018 ni fɛn fɛn bɛ se ka taa 2018 fara voilà ni yo o don dɔrɔn i bi n ka bolo i b'an ka logo ye pinasi de bɛ a fɛngɛ kan dolo ka kuru sigi dolo n kan bolo ɲɛ 2018 ni y'o taper dɔrɔn yɛlɛ Facebook ka YouTube ni y'o taper dɔrɔn i bɛ événement bɛɛ an ye fɛn minnu kɛ ka tɛmɛ u ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ i b'a bɛɛ sɔrɔ ok an bɛna kɛnɛ kɔnɔ Macheta i b'i ka public i n'i ka public cɛ bɛ cogo di i b'u gérer cogo di alhamdulilayi ne bɛ n ka public gérer cogo min na ala ni ce parce que ala barika la n bɛ taa kɛnɛ o kɛnɛ kan n b'a sɔrɔ o tigiw kɔrɔtɔlen don n kan na parce que n bɛ ziiri da kɛnɛ caman ka musokɔrɔba caman bɛ kasi mɔgɔ caman bɛ dugawu kɛ n ye baara in yɛrɛ jayɔrɔ belebele ye o ye n kalenna ala la maakɔrɔbaw ma ne ye yɔrɔ si n'u ma wele n den ala ka barika don i la i bɛ sutura i tɛ malo don dɔ la tanti Kanja ye n ye Kanja Kuyate ne yɛrɛ kuma deli ka Kanja ye n ɲɛ la an bɔra dafa a ye n ye dɔrɔn a ko n den ala ka barika don i la ne hakilila n ka filila de ne y'a lajɛ n ko taa ni Kanja a ko n ma fili koyi n b'i ye n b'i ka ziiriw ye telew la i bɛ hakilila ɲumanw di denmisɛnninw ma vraiment n bɛ dugawu k'i ye n den i b'i sutura i tɛ malo fiyewu o kuma o ma bɔ n kɔnɔ dɛ o ma bɔ n kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman tuma dɔ la denmisɛnnin dɔw bɛ yɔrɔ dɔ u b'a fɔ tanti Salamata anw tun t'a dɔn nin ye kojugu ye anw tɛna ɲɔgɔnna kɛ tuguni ne tilala n ka ziiri daw la donc kuma dɔ la conférence kɛyɔrɔ la n'i ye ziiri da ka tila ala barika la i b'a sɔrɔ conférence kuma bɛɛ bɛ kɛ seke la dama di seke la dama di conférence kuma caman bɛ kɛ o ye bon ni n ka public cɛ ala barika la ma deli ka gɛlɛ bɛn ni gɛlɛya ye ala kana bɛn ni gɛlɛya ala kana artiste bɛn ni gɛlɛya ye i kanubagaw cɛ o bɛ sɔrɔ mun fɛ baara kɛ artiste yɛrɛ de man ka décourager n'a fɔ a bɛ f'i ma a bɛ k'i la a bɛɛ ka bɛn i ma hali n'u ko an découragera sa e yɛrɛ ka nin ko dabila sa kana décourager dɛ ne découragera dɔrɔn o y'a tiɲɛ ne bolo parce que i bɛ segin kɔfɛ de ka tila k'a fɔ k'i bɛna daminɛ kura ye donc an b'a fɔ ko Salamata k'a yɛrɛ ni ci a ka courage n'a ka dusuma a tɛ taa dusuma kɔ o don dɛ a dusu yɛrɛ de n tɛna fɔ cogo n t'a dɔn n bɛna f'i ɲɛna cogo min na quoi ni mɔgɔ marata kɔni tɛmɛna maa kalmelen tɛ ka tɛmɛ a kan ni mɔgɔ marata tɛmɛna 2 kan min a bɛ courage de demander dɛ ne y'a dɔn bi tɛ dɛ ne y'a dɔn fo bi k'a daminɛ fo 2000 combien na wallahi depuis ne y'a dɔn don min na fo bi ne m'a mɛn ko n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na kan n m'a mɛn ani mɔgɔ bi ɲɔgɔn na ou bien hɔn bamanankan a diyara n ye koyi ŋɛɲɛma tɛ quoi armile kɔni kami 2010 ne y'a daminɛ fo bi ni ma ɲina hakili t'a la ko ni mɔgɔ delila ka ɲɔgɔn sɔsɔ mɔgɔkɔrɔba fara an ka génération kan ka fara ne ma deli k'a ye hali a dɔgɔninw ni mun ko a ma ko grand sœur ne bɛ fɛ ka kɛ tan a b'a fɔ a kɛ ten kɛ non a bi fo n'i ma gɛrɛ a la parce que mɔgɔ filɛ n'i ma gɛrɛ mɔgɔ la i t'a dɔn fo n'i ma gɛrɛ a la sinon wallahi bilahi minnu gɛrɛla a la ne kɔni b'a fɔ bi hali conseil ni fɛn ninnu ni mago b'a la gɛrɛ a la wallahi i b'a sɔrɔ
wallahi odo i b'a sɔrɔ ayiwa halisa an b'a avancer an ni cɛ a ka courage la odo an bɛ Salamata yɛrɛ fo an b'a fo a ka denmisɛnnin ladon a ka makɔrɔba ladon a bɛ conseil mun d'a ma quoi odo an b'a fo kosɛbɛ an filɛlikɛlaw cɛ ni muso k'u hakili to Salamata la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna Salamata i ka vie professionnelle ani ka vie personnelle i b'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di parce que artisiya ma nɔgɔn artisiya baaraw ani n'i bɛ so a baaraw a bɛ ɲɛ bɛ cogo di bon alhamdulilayi u ma gɛlɛn ne bolo n bɛ se k'a fɔ presque ne ka vie privée ni n ka vie artistique tɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn na barisa waati bɛɛ ne ni n ka denmisɛnw de bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ a ye gɛlɛya don n ka ko caman na tuma dɔ la mɔgɔw bɛ énervé n kɔrɔ bon comme tu es avec tes enfants c'est bon a bɛ kɛ parce que denmisɛnninw tuma dɔ la dɔw b'a essayer ka n saboter k'a fɔ ko ne de ye mère Fofoyi Buwanye muso ye la mère mu yɛrɛ musokɔrɔba in tɔgɔ bɔ u to k'o fɔ n ma kuma comme tu es ça comme ça bon kuma dɔw la a bɛ jouer n yɛrɛ ka fɛnw kan mais kuma dɔw la bon ça va comme n yɛrɛ ye n ka fɛn bɛn a ma n yɛrɛ kariyara ka n ka kow bɛn a ma mais kuma dɔw la ni n bɛ baara kɔnɔna na n bɛ baara kɔnɔ mais ni n bɛ so bon min yɛrɛ kɔni bɛ n'a détachelen tɛ ɲɔgɔn fait que ni denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔn na olu ka sira t'a la Tani Salamata bɛ nin na ou bien olu mago mana jɔ n na kuma o kuma la dɔw bɛ wele Tani Salamata ali sɔrɔ dɔ ye n wele ni problème bɛ n wele ka kasi Tani Salamata kuma la ni dɔw ye ko kɛ so olu somɔgɔw bɛ n wele Salamata i ka mɔgɔ n bɛ taa n sigi ka wala bɛ ni Ala cɛ ne bɛ ka fɛn bɛɛ to yen aw bɛ tila ka kasi bɛ kɛ fila ye Tani Salamata t'a ɲɔgɔnna kɛ tuguni a ma nɔgɔn denmisɛnnin mara ma nɔgɔn fɛnkɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na dɔɔnin quoi vraiment je peux dire u bɛ ɲɔgɔn na parce que mɔgɔ i bɛ se ka denmisɛnnin kɔni mara i bɛ bɛɛ mara i bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ mara parce que denmisɛnnin na mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la i m'a ye denbaw bɛ na cogo min na denw yɛrɛ bɛ na ten denmisɛnninw bɛ na ten ni min bɛ yɔrɔ dɔn k'a fɔ n taara fo ni n bɔra de ka taa kuma la n dɔgɔkɛ bi Kati Mohamed Salamata n ka foli b'a n'a ka denba ye kuma la n bɛ taa n den hali ni n taara n den ye téléphone u bɛ weleli kɛ n'u ye wele kɛ n bɛ segin ka na a ma nɔgɔn n bɛ kanu de fɔ a m'a fɔ ko kanubaga a m'a cɛ ta ka taa n'a ye dɔgɔnɔkɛ fantankɛ n dɔn ala kama dɔgɔnɔkɛ fantan i delila ka dɔgɔnɔ fantan ye yan okumu kɔnɔna la sa adama n bɛ n ka tailleur fo n'ale ye Mahamudu a sigilen don Kati Sanafara yɛrɛ gutɔrɔ a dun ma nɔgɔ tailleur bolo nin waati la dɛ seɲɛko la a ma nɔgɔ tailleur bolo dɛ tailleur kilennenw d'accord an k'o fɔ vraiment kuran bɛ ka sɔrɔ an ka dugawu kɛ yalima halisa Ala ka caman fara a kan Ala ka caman fara a kan tailleur k'u diya dɛ a da kana t'u la halisa an bɛna an b'a fɔ jama ɲɛna k'u kana ɲinɛ le 12 avril événement kɔ k'u kana ɲinɛ événement kɔ le 12 avril an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bako Jikɔrɔni AC la o tɛ awɔ donc événement minnu bɛ dɛmɛ kɛ u ka dɛmɛ kɛ minnu bɛ fɛ ka hali ni kumakan bɛ mun bolo n'u bɛ fɛ k'o conseil di k'o di donc an bɛ segin ka na émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma a bɛ ɲini ka se Masata mun ka di i ye mun ka di e yɛrɛ ye ne yɛrɛ nikun min ka di ne yɛrɛ nikun ye o de ye waati bɛɛ lajɛlen na bɛn buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani denmisɛnninw ka mara parce que ni denmisɛnnin ɲuman ma sɔrɔ maakɔrɔba ɲuman tɛ sɔrɔ dɛ donc olu de ye fɛnw ye minnu ka di ye kosɛbɛ waati bɛɛ lajɛlen na ni n taara du o du kɔnɔ n ka taa sɔrɔ dudenw ka di n mana don jamana min kɔnɔ n k'a sɔrɔ jamanadenw bi kan a ma nɔgɔn mais a ka kɛ fanba bi kan kelen fɔ donc o de ka di ne ye parce que fɛn bɛɛ bi sɔrɔ bɛn de kɔnɔna na fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn kanu de kɔnɔna na hali bi an ka ɲɔgɔn kanu parce que bɛn fana tɛ sabati ni ɲɔgɔn kanu tɛ n'a ye ɲɔgɔn kanu a tɛ ɲɔgɔn dimina ko donc o de ye fɛn minnu ye min ka di ne ye kosɛbɛ bɛn ani denmisɛnninw ka mara ani musow ka hakɛw tilenni u jɔyɔrɔw bɛ se ka d'u ma cogo min u ka sɛbɛkɔrɔ sinsin komi waati ka surun an bolo nka ni mɔgɔw taara u na taa nziiri caman lamɛn musow tɛmɛnenw ye baara minnu kɛ bɛn ni kelenya sinsin u ka sigidaw kɔnɔ ni a juruw bɛ ka sama hali bi donc an bɛ kuma olu kan n'ala sɔnna ma awɔ donc o hukumu kɔnɔna la ja bɛ yɔrɔ min na goya bɛ yen man di ye min kɔni man di ne ye diɲɛlatigɛ la o ye nkalon ye ani janfa
n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ o man ni marché ne yɛrɛ hakili la ne yɛrɛ somɔgɔw bɛɛ bɛ ne dɔn o la n'i ko ne ni Salamata bɛnna nin kan sisan e bɛ se ka ne wele k'a fɔ Salamata na n ka nin événement in kɛ 5000 bɛ n bolo dɔ bɛ ne wele k'a fɔ Salamata ne bɛ fɛ i ka na nin kɛ 1,000,000 bɛ n bolo ni ne ko e ma ka ban 5000 tigi ma n bɛ taa ne bɛ Ala minɛ ka taa o la dɛ donc ne lamɔna ni o ye fɛn min kɔni yɛrɛ ka gɛlɛn ne ma diɲɛnatigɛ la tiɲɛ kɔni hali ne bɛ sa ni ko kɛra a mana gɛlɛya cogo o cogo a fɔ ne ye k'a fɔ Salamata a kɛra nin cogo in na ne bɛ jɛn mais n'i y'a essayer k'a fɔ k'i b'a kɛ cogo dɔ la ni n taara bɔ a kalama a bɛ kɛ sababu ye ka juru siri an ka maaya la n bɛ jɛn i fɛ diɲɛ kɔ donc nkalon tilennenya de ka di n ye kosɛbɛ n ka maanifinya kɔnɔna na ani ladiriya tilennenya yɛrɛ de ka ɲi baara wallahi ami tilenen don k'u bɛ ɲa halisa a o de la i ka fɛn min ka développer i bolo quoi Ala k'a développer halisa Ala ka hɛrɛ k'i wa hakili yɛrɛ ka to dɔgɔninw na non bozo tilennen man ca dɛ ami bozo tilennen ko mɔgɔw mana k'u ka kuma sɛbɛn la ne ka miiri bozokɛ dɔ y'a kɛ n'a min k'a bɛ jɛgɛ diyan Allah an y'a to Ala ma ale yɛrɛ ma fɔ sa ko jɛgɛ non jɛgɛ n ko sogo ka ɲi jɛgɛ mais n ko c'est-à-dire que a ma jɔn ma s'ale kɔnɔ Bagayo ko a fɔ a ye ko ni sunkalo tɛmɛna ko ne yɛrɛ ye bosokɛ ka jɛgɛ d'a ma jɛgɛ kɛnɛ ne bɛ n'o de d'a ma d'a ma walima a bɛ taa minɛ centre la n b'i wele k'i k'a fɔ a ye ko jɛgɛ k'i ka tigɛ jɛgɛ minɛ ami ka tulu san ka nanjini san depuis sisan k'olu bɛɛ san n'i k'a tɔgɔ bozo tɔgɔ b'i da ko ni a fɔra n'a kɔni dira o ka ɲi n'a ma di a b'a nɔ la a bɛ di d'accord n ko e m'a faamu Adama mɔgɔ ladutigi de don n'ale y'a fɔ a b'a kɛ d'accord bozo y'o de yɔrɔ ladutigi i ko ten un point c'est tout e bɛ mun kɔ bilen foyi a ka ɲi ok émission min ɲini ka se a kuncɛ yɔrɔ ma an b'a fɔ Masata ye ko émission kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ an bɛ ɲina fɛn dɔw kɔ mais ale yɛrɛ Masata tɛ ɲina ladilikan jumɛn b'i bolo ani kumakan jumɛn minnu b'i bolo k'a lase an ka jama ma ayiwa kumakan min bɛ n bolo ka se jama ma ne kɔni waati bɛɛ lajɛlen na n bɛ hakɛto ɲini kɛ musow fɛ mais ne bɛ baselen bɛ musow de kan kosɛbɛ barisa du tɛ se ka sinsin musow kɔ i b'a fɔ ntɛnɛmuso y'a fɔ n ye cogo min na hadamadenya bɛɛ duloma ye muso de ye parce que ni gɛlɛya bɛ cɛ kan a bɛ muso kan n'a bɛ den kan a bɛ muso kan donc waati bɛɛ lajɛlen na musow an ka an jija an ka kɛ maa cɛsirilen ye k'an hakili to an ka denmisɛnninw ka mara an'u ka maaya taasira la k'a fɔ se t'i ye komi se t'i ye n bɛ n den fili bɔlɔn kɔnɔ komi se fitinin min b'i ye i den gɛrɛ i la ni o ye i k'i den kumaɲɔgɔnya ni o ye i ka a nɛgɛ ka i hakilila di a ma ni o ye ni Ala faral'i kan ni Ala sɔnna a ma a na i kan mɛn n'o tɛ ni i den bɔ k'a fili ten hakɛ kɛra 2 ye parce que e y'a fili société kan e yɛrɛ ma lafiya a filila mɔgɔ minnu kan olu fana ma lafiya donc jamana kelen tɛ se an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya musow an ka an sinsin an denw kan kosɛbɛ faw jɔyɔrɔba b'a la koyi nka faw fana ka hinɛ an na kuma kelen-kelenninw na barisa n'i y'a jateminɛ ni den ye ko dɔw kɛ so kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ba b'a fɔ i ma nin kɛ yan ni Ala sɔnna a ma ni papa nana n b'a fɔ a ye donc o b'a sɔrɔ fa fana ye a den gɛrɛ a la ka den kumaɲɔgɔnya parce que an bɛ mɔgɔ caman ye i b'a ye kuma dɔ la ni den ye fɛn fitinin kɛ walima den bɛ cogo dɔ la dɔrɔn i b'a ye bisimila nin kɔni tɛ nin tiɲɛna ka ban ne ko k'a tiɲɛna jɔnni b'a dilan sula ku mana janya cogo o cogo n'i y'i sɔnni kɛ a la a bɛ taa bɔ a nin na Alahu taala y'a di e ma ka ban i tɛna se k'a ɲimi i tɛna se k'a kɛ e yɛrɛ de b'a dilan donc e de b'i jija sisan k'a dilan o kuma na maa wɛrɛw ta bɛna kɔfɛ o b'a sɔrɔ e ye sopaseman kɛ ka ban donc Ala ka hakili ɲuman di an ma ka bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔ Ala ka an ka kungo cɛw n'o ye an ka finitigiw ye Ala ka u lakana ka bɛn ani kelenya sabati jamana kɔnɔ parce que bɛn ni kelenya sabatili ko in hami bɛ an na kosɛbɛ o de kosɔn an baselen bɛ musow kan denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli an k'an jija kosɛbɛ an ka denmisɛnninw gɛrɛ an na ka u sumaɲɔgɔnya k'an taabolow fɔ u ye ni ka buna adamadenya sira caman don u kɔrɔ a ka ca Ala fɛ minnu bɛ wuli insha Allahu Ala na maaw di an ma minnu hakili sigilen don barisa gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ fan bɛɛ fɛ Ala k'an kunna di ami ok o diyara n ye donc a bɔra ka a ka
kumakuncɛ kumaw di donc folikan minnu b'i bolo ka se i kanubagaw ma i bɛ se ko olu fɔ. Folikan min bɛ n bolo ka se n kanubagaw ma o ye hali bi u ni ce n'o ye n bɔla kan karamɔgɔ minnu fɔ Ablaye Jɔnbana n ka foli bɛ a ye palais de la culture directeur n mago mana se a ma fɛn o fɛn na parce que an bɛ postuler fɛn dɔw la u b'a fɔ ka lettres de di mɔgɔ minnu bɛ se ka garanti k'a jira an na k'a fɔ hali n'a tigi dɛsɛra n bɛ se ka jɔ a kɔrɔ hali ni y'a wele minuit a bɛ yen jigi kɔrɔ maakɔrɔbaw bɛ yen an ka kɔrɔlenw bɛ yen koyi an bɛɛ ye génération kelen ale kosɔn ye ale ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka o fɔ o kɔfɛ Amadou Ndiaye n ka foli bɛ a ye kosɛbɛ ale de ye centre administrateur ye k'a ta centre in baara daminɛni ka na bila bila n'a ma kɛ an ka projet de sɔrɔ a ko ne ma Salamata ne sara o bɛ bin ka bɔ i kan an bɛ baara kɛ an bɛɛ sago de a fana ye denmisɛnnin de ye jeune de don a ko an bɛ baara kɛ an bɛ ka minnu récupérer e de a b'a fɔ ne mais ne ni ale de don parce que projet minnu bɛ monter ale don document minnu bɛ kɛ ale don boli minnu bɛ kɛ ka taa papier déposer ale don ni ne welela yɔrɔ min na ne tɛ hali sisan ne tun bɛ tourner na projet dɔ kɛra ale de y'o kɛ ka u déposer donc n ka foli bɛ a ye kosɛbɛ Amadou Ndiaye a bɛ ka seko kɛ ale k'a ta 2010 la denmisɛnnin minnu tɛmɛna bolo n'o ye Ama Kasoge Lamini Tarawele n'u ɲɔgɔnna caman olu kɔrɔbayara bi u ye musow furu bi baara ɲɛnamaw la olu fana b'u seko kɛ centre ye kosɛbɛ waati bɛɛ la denmisɛnnin minnu b'u bɛ dɛmɛw don ama min ye cimisɛnninw ye o fana bɛ boliw kɛ ka fɛn caman ɲɛnabɔ an ye an sigiyɔrɔ la donc an ka foli bɛɛ lajɛlen minnu tɛmɛna ka kɔrɔ n'olu sinsinna olu bɛ k'u jija ka dɛmɛ don ama hali bi walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na récupérer ka se ka fɛn cogo min na donc an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni an ma mɔgɔ min kɔni tɔgɔ fɔ peut-être ɲinan don an ka foli bɛ FC Kɔrɔba ye kosɛbɛ la maman de tous les enfants du monde ale fana ka conseil ban kan kuma bɛɛ hali kɔsa in na an ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ nziri dɔ kɛ fɛngɛ la ale de nana ko Salamata ni minɛ i k'a di musiciens ma n bɛ n ka musiciens fana fɔ Kalifa Kone n'a sɔrɔ i b'a dɔn Basidi kɔrɔkɛ don Kalifa donc ni ale de bɛ ɲɔgɔn bolo depuis 2016 ani Umaru Nantume donc olu de bɛ n dɛmɛ Kalifa yɛrɛ kuma bɛɛ ale de bɛ denmisɛnnin ninnu kɔrɔ ale de b'u dege instruments na ale de b'u dege dɔnkiliw la ale de b'u dege fɛnw kɛcogo la kuma dɔw la ka sɔrɔ foyi t'an bolo moto bi sɔgɔ an bɛ su bɛɛ kɛ an bɛ taama sen na kuma la fo fajiri an bɛ moto kolo fɛn bolima fɛn tɛ ne bolo moto ale ka moto kɔrɔ moto tɛ se ne kɔrɔ donc a bɛ moto kolo ne ko a kana fɔ k'i bɛ jɔrɔ nin na sa nin bɛ pas sa patron don dɔ la i bɛna ɲinɛ nin bɛɛ kɔ an bɛna ka mobili bɛɛ sɔrɔ a banna dɛ donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ɲinɛna mɔgɔ min kɔ o ye hakilibɔ ye sinon Mali catiri bɔla kɔrɔba bɛɛ Kari Kulubali n ye baara kɛ ale fana bolo Mali catiri bɔla bɛɛ Kulandi bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ CNSM mɔgɔw bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ ɲinɛna min kɔ n ye min tɔgɔ fɔ ma min tɔgɔ fɔ hali bi bɛɛ lajɛlen ka conseil bɛ kɛra Yaya Kulubali hali kunun bɔra ale ka centre la a den kɛ fascinant ye caman fɔ n ye entreprise yɛrɛ cogoya kan bɛ se ka min kɛ adama yɛrɛ administrateur bɛ taa fɛ kuma bɛɛ a bɛ formation k'a kun centre kɔrɛ bɛ o cogo bɛɛ lajɛlen ni ce an lamɛnbagaw ni ce ala ka an ka denw balo ni ka barika don u la ala ka dugawu amina ala ka dugawu donc Arama ani Mashala de tun bɛ ɲɔgɔn bolo kuma kuncɛ kuma min b'i bolo ani ladilikan min b'i bolo Ami ne bolo Mafi bɔra ka bɛɛ fɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ an filɛlibagaw ye halisa ala k'an ka jamana taa ɲɛ halisa ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya ne bolo Mafi bɔra ka bɛɛ fɔ a bɔra ka bɛɛ de fɔ n tɔra bɛna min fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn kɔnɔkulu jɛlen ye bi fɔ bolokonden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta dɛ a b'a yɛrɛ kɛ de an k'an bolo di ɲɔgɔn ma tubabu ko l'union fait la force n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn an bɛ se ka taa ɲɛ ayiwa jusqu'à présent an ma an filɛlikɛlaw tunkarankew Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'u bɛɛ fo ka capitaine Koro fo k'an ka musokɔrɔba fo n'o ye Ya ye k'an grand sœur fo n'o ye Mama ye ka ni n ka musokɔrɔba yan fo Tigɛni na Sabaliw ka bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Togola centre Togola Karim ka fo actrice Adama ka fo n'an an ye min tɔgɔ fɔ a bɛ se ka kɛ an ma min tɔgɔ fɔ sa o a bɛ se ka kɛ an bɛ fili mais Mali kɔkan kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen bɛɛ folen don an bɛ an ka ministre fɛnɛ fo kɛ Dafe awɔ d'accord artiste ka ministre Dafe ka fo awɔ a ka fo dɛ Dafe i fura awɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ FC fo Tanti FC an ka musokɔrɔba d'accord denmisɛnnin bɛɛ ba o don awɔ an kɔni mɔmuso de don ok an b'a fo donc an bɛ artiste bɛɛ fo Salamata tɔgɔ la kosɛbɛ Salamata bɔra ka mun kan ye mun kɛ plateau kan bi a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ donc an b'a fɔ ko artiste bɛɛ ni ɲakuma Salamata tɔgɔ la o kuma ma nɔgɔn n'an donna minnu gasi la bɛɛ ka yafa an ma yafa ɲini don
kuma ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn min kuma ni kuma ye to de ni dɔ ta dɔ b'a kɔ dabɛrɛ bɔ ni an donna mun gasi la i bɛ dɔ fɔ bɛ digi dɔ la o b'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ digi dɔ la donc an bɛ yafa ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ ani Machata de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Machata Salamata conteuse comédienne chanteuse musicienne a bɛɛ quoi conteur a bɛɛ et puis projet ba fɛnɛ b'a bolo association b'a bolo donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ani Machata ka baara kɛ i bɛ gɛrɛ Machata la i n'a bɛ baara kɛ 79 06 41 47 a banna ni ma sɔrɔ sa i bɛ e Jarasuba yɛrɛ wele i bɛ ne Jarasuba wele i bɛ Machata sɔrɔ 79 12 97 00 donc n'i y'o kɔngɔ i b'a sɔrɔ n ka numéro public ye n'i y'o kɔngɔ i bɛ Machata sɔrɔ n bɛ Machata sɔrɔ donc an b'a fɔ jama ma ko émission a bɛ bila chaque mercredi araba nɛgɛ kanɲɛ 18 a b'aw tɛnku a ka chaîne YouTube kan technicien n'a ka jama Yaya Samake an b'a fɔ ko k'an bɛn araba wɛrɛ ciao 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 ciao